Jinin kurantanya o degun bonyalen do bi mopti kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la moptikaw olu bɔra ka damakasi kɛ ka kɛɲɛ ni kunun karidon ye mɛkalo tile 18 o wulikajɔ ninnu kɔfɛ an y'an ka kuma baranin tekun moptika dɔ la kɔmanda mete a yirɛlen do k'a fɔ ko ale ka wulikajɔ barika ka bon mopti marabolo kɔnɔna la an ka jɛ an ka laseliw lamɛn. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kuma an bɔra ka bɛn ni le 18 mai 2025 dimanche Mopti kɔnɔna na a bɛ waati bɔ Mopti bi kuranko gɛlɛya ale ni ji gɛlɛya bolo parce que n'i y'a jateminɛ n b'a fɔ waati caman Mopti bi kuran sɔrɔ 48 heures kɔnɔ 5 heures de temps de fɔlɔ 24 heures kun an bɔra 24 heures la ka na kɛ 25 heures an bɔra 25 heures la fana na kɛ 48 heures an bɛ kuran sɔrɔ heure 5 de o y'a sɔrɔ kuran bɛ tigɛ depuis 0 heure fo o 0 heure wɛrɛ n'o tɛ an tɛ kuran ye o gɛlɛya bɛ moptikaw kan gɛlɛya filanan ye jumɛn ye o ye worobiyɛnji ko ye n'i y'a jateminɛ k'a fɔ worobiyɛnji minnu bɛ di moptikaw ma worobiyɛnji in bɔgɔji de don a bɛ kɛ sababu ye kɔlɔlɔ caman b'a kɔfɛ a bɛ calcaire bila mɔgɔ la a kɔlɔlɔ ka ca i bɛ se ka a fɔ fo caman donc worobiyɛn bɛ se ka tile 2 kɛ ji tɛna mopti tile 1 o kɛlen don dugu ye sigida musow ma kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ mɔgɔɲɛgɛn bɛ maa ka so kɔnɔ bi mopti kɔnɔ a plupart n'i donna kasa de b'i kunbɛn parce que ji tɛ yen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ji de bɛ taa n'o ye donc kunun an bɛ bali mun na o la pendant kuma min an bɛ nin tamakasi bɛɛ la k'a fɔ ko ji tɛ yen ji min bɛna fɛnɛ ji saniyalen tɛ bɔgɔji don an balila k'a ye somajefu directeur a ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko worobiyɛn ko a bɛna na tigɛ ka sababuya kɛ ko groupe dɔ bɛ yen k'a taara panne na donc o kɛra kunun jeudi waati donc an fɛnɛ kɛlen o ye kuma min na donc an ye sitin kɛ ka laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ Mopti autorités la ni jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ vraiment Mopti bi degun kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ kuranko a bɛ san joli bɔ bi jiko nana far'o kan vraiment u ka solution kɛ pour que Mopti bɛ se ka bɔ nin degun ni nin kɔlɔlɔ in kɔnɔna na f'a bɛna min kɛ sababu ye i b'a fɔ ko Mopti ye village de ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi bi na i bɛ taama carré kɔnɔna na parce que insécurité yɛrɛ fɔlɔ ye jumɛn ye o ye dibi de ye donc n'a fɔra liberté in i bɛ se ka insécurité kɛlɛ o la cogo di Mopti i bɛ taama carré kɔnɔ bi sirannen don i jatigɛlen don a ka ɲi kisi Mopti zone min ye bi bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka bɔ dibi la ka na i fɛn na sugu bɛɛ k'i la i t'a dɔn mɔgɔ na sugu min don wa n'i y'a dɔn hali bɛ mɔgɔ détecté ka yira faamaw la o y'a sɔrɔ i ɲɛ b'a tigi la yelen de lajɛ yelen tɛ yen nɔ i bɛ se ka mɔgɔ yira i tɛ se k'a yira bon nin kɛlen don kɔlɔlɔ ye bi kuran ko ni ji ko ta fanfɛla a kɛlen don magosaba de ye Mopti région ma n'i y'a jateminɛ kuran mɔgɔw b'i balo a la Mopti yɛrɛ sigilen don jɛgɛ de kan ale ni mɔni ni jago bon jɛgɛkɛla feerelaw gilasi t'u bolo bi k'a fɔ k'u ka taa gilasi sanfɛ i ka mɔgɔ mana sa bi kuranti morgue la problème don i b'i t'i jɔra n bɛna taa su don cogo min dɛ i b'i jɔra de n bɛna na su lasago yanni cogo di yanni a dayɔrɔ laban cɛ maɲumatɔ ko ni kɔtɔkɔtɔ na sugu bɛɛ i b'a kɛ bon finalement su mana i ka mɔgɔ mana fatu bi i bɛ teliya de rapidement pour que ka se ka taa don i tɛ se k'a bila ka den kɔnɔ i tɛ se k'a bila ka mɔden kɔnɔ i tɛ se k'a bila ka ba kɔnɔ i tɛ se k'a bila ka fa kɔnɔ i bɛ taa don de parce que soit t'i la courant tɛ n'a laban n'a kasa yɛrɛ tigɛ na i bolo so kɔnɔ donc nin de kɛra an bɔ kun ye kunun Mopti kɔnɔna na ka bɛn ni le 18 mai dimanche 2025 Mopti kɔnɔna na. An kun y'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ fɛnɛ k'a fɔ ko panneau taara sigi Mopti dɔgɔtɔrɔso la. Oui, alhamdulilayi o kɛra panneau ni a laɲini belebeleba ale yɛrɛ kɔmana min te bɔra ka kɛ n ye Mopti den wele association dɔ bɛ an fɛ yan nɔ Bamakɔ ani Mopti ko Yiriwal donc datugura ne ka video kɔfɛ olu kɛlen ka welewele kan na olu yɛrɛ wuli ka jɔ sabati kosɛbɛ nin yɔrɔnin na n bɛ Yiriwal mɔgɔw fo donc panneau nana u bɛ taa lajɛ panneau tɛ hôpital bɛɛ ta yɔrɔ dɔw de bɛ yen nɔ a b'olu ta hôpital la yɔrɔ tɔ caman bɛ yen nɔ panneau in tɛ se ka minnu ta panneau kɔnɔna na hali kunun u bɔra a yira k'a fɔ panneau nana donc u ma tila fɔlɔ baara bɛɛ la pewu fɔlɔ panneau nana panneau in tɛ se ka hôpital bɛɛ ta o de ye problème ye. Ok, dakunya laban jumɛn bɛ e bolo o ko la aw ka gɛlɛya ninnu hukumu kɔnɔna la. Bon dakunya laban mun bɛ ne bolo vraiment n b'a ɲini jamana autorités fɛ u k'u kɔfilɛ Mopti latigɛ Mopti sɛgɛnna fo ka fɔ a sɛgɛnna n'i y'a jateminɛ nin tile damani kɔnɔ hali a tɛ une semaine bɔ fɔlɔ hali ka surunya en place 4 jours
ou bien 5 jours là moti sugu bora ka jeni o ma dogo machine nafolo mun katara la ga mino mun ti ermor ku kutu tasuma durula ale ni jege fale ermor kula a jenna des millions milliards mina amba fani kuma diana o de ti ermor ti sugula donc moti segalin do ko dugo amani ni jamana autorité o fe ugu ko fla moti la parce que ni ame nyema ya ti ta mun o de jelen do ga moti ko jepi pas de grand boral lila mo ki bala la mo da yirme bala o kele ji ala yere ci siga ala yere ni flo ni saniyalente mami no ko le bi siga ta ala ni hay ci siga ta ala ni docteur u boro dum la te ya ka fo ko courant do talla ala urta batinga bi to ko ni courant tala yere sans pas atita parce que c'est do ka to ala donc vraiment ba ni vraiment autour tout fait dans les immédiats vraiment ko solution ke u ka siga courant ani di mo siga mo pour que mo siga be siga pour ni problème ni corona na to na vraiment bi diani la ni foi ta alma la ni kele atla kele mbina kele no de courant anji pour que ko dama ade bon no wote ni den que c'est la chine no na ma chine soro ade ka c'est na chine soro si sa banda bi mo la ta fe no donc o de bi ni ko ka di jamana o to